OTS est là pour tous vos besoins en matériel électronique et électroménager. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. CJT vous est présenté par ESG, École supérieure de gestion. Bingen waleo tale ka nyesi momo o kele no hamna ko kele bibina kuna fondilaw joro be ke munyu yasa ka o wale kele malila nene wati muna finigiri mon kanu no ko sebe wati do fana matema be soro ke muna abe wala wala le soro ni do ko kibarina ina famu ya fa bakuruba wala chogomna bingen wali tali ka nyesi mauma o kera de kuba ye jien kono o mun kera sababu ni mawbu yere nyininga alsisan ni moko haja tali no bala jien kono o de la sansa tletan woro nyena mayali no kama o blasela yasa ka dansiki o bingen wali nununa o kum konna na kuna fundila o joro ka bo ko sebe o blasela lula amnata igere kulibali alebe wala wala le kai Bengali waleo kamsolakaw walma cɛlakaw sɛgɛrɛ n'an b'a fɔ o ma ko violence basée sur le genre. O kɛlɛli bɛ mɔgɔ caman dusukun na bi an ka jamana kɔnɔ. Kabini novembre kalo tile 25 i n'a fɔ san o san nin dantɛmɛwale kɛlɛli baaraw bɛ daminɛ diɲɛ kɔnɔ. Wa a bɛ laban fo décembre kalo tile 10 n'an b'a fɔ o ma ko les 16 jours d'activisme. O ye tile 16 ye mun kɛrɛnkɛrɛnlen don diɲɛ tɔnba mɔgɔw fɛ yaasa ka se ka ni bɛngali wale kɛlɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. O tile 16 kɔnɔna la ɲɛfɔli bɛ kɛ mɔgɔw ye fo ka taa se lajɛrɛw ma wa min ye kunnafonidilaw ye olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin ko in na. Kunnafonidilaw bɛ nin kɛlɛ in camancɛ yɛrɛ de la u kan ka kɛ a camancɛ fana na munna parce que i tɛ se ka nin kuma in fɔ n'i ma tɛmɛ kunnafonidilaw fɛ. Kunnafonidilaw de bɛ jama caman sɔrɔ kunnafonidilaw de bɛ mɔgɔ minnu bɛ ni olu t'a ɲɛdɔn ka se k'a ɲɛfɔ olu ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen n'olu nana ɲɛfɔ a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen catégorie wɛrɛw bɛ yen olu bɛ se k'a faamu ka taa yɔrɔ wɛrɛ nka n'u y'a mɛn kunnafonidilaw da k'a fɔ ko ayiwa ko dɔ bɛ sen na n'o ye binkani wale ka ɲɛsin cɛlakaw walima musolakaw ma ko kɔlɔlɔ bɛ a la donc mɔgɔw bɛ se k'a faamuya ne bolo kunnafonidilaw bɛ n'a fɔ ale so camancɛ jiri yɛrɛ de ni kunnafonidilaw bɔra la a bɛ n'a fɔ a tɛ yen. An ka jamana lahala kɛlen don ka jamana kɔnɔden bɛ kamana gan bi wa o lahala in bɛ kɛ sababu ye min ye violence basée sur le genre ye ko o sinsin an ka jamana kɔnɔ. Abdoulaye Gindo ale y'a fɔ ko mun ye kunnafonidilaw ye k'olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bɛngali wale min bɛ taga cɛlakaw walima musolakaw sɛgɛrɛ o kɛlɛli la. O de la a y'a fɔ k'olu ka cakɛyɔrɔ la k'u kɛlen don ka ko dɔ bila sen kan waasa mun bɛ se ka mɔgɔw kunnafoni bɛngali wale ninnu na. Nous, on a un volet exclusivement consacré à la lutte contre les VBG. An fɛ yan benbere la fɛɛrɛ minnu b'an bolo ni bingali wale ninnu kun kan o de ye an bɛ mɔgɔw bilasira an bɛ kumaɲɔgɔnyaw kɛ ani an bɛ mɔgɔw kunnafoni bingali wale ninnu kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ min ye maaw ma. An bɛ kuma tuguni fɛn fɛn bɛ tali kɛ maaw ka hakɛ kan hadamadenya yɛrɛ kɔnɔna na ani k'u kunnafoniya fana kan. Aussi des actions de sensibilisation. Hali ni caman kɛla min ye Nuhu Diko n'ale bɛ baara kɛ journal alerte la ale y'a yira k'a fɔ k'an ka jamana laadaw kelen bɛ sababuya ye min na bɛngali wale ninnu bɛ cari wa ko kunnafonidilaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ min na maanifinw hakili bɛ se ka jigin ko bɛngali wale kɔlɔlɔ ka bon. Fɔlɔ anw ka hadamadenya kɔnɔ tɔɔrɔ caman kun bɛ musow kan c'est vrai musow kun ka fɛnw lasigilen don mais tɔɔrɔ caman kun b'u kan droit caman kun t'u bolo a ye kɔlɔlɔ caman se an ka sociétéw kɔnɔ a ye gɛlɛya caman se duw kɔnɔ hali a kɛra sababu ye ka du dɔw fara a kɛra sababu ye ka du dɔw ci mais bi hadamadenw ɲɛ yɛlɛnna diɲɛ walankatala ka don ɲɔgɔn na yeliw kɛra mais diɲɛ walankata in bɛɛ ka don ɲɔgɔn na a sababu ye mun ye kunnafoni bɛ di sira o sira fɛ o siraw de bonyana autrement dit le développement de la technologie et de nouvelles informations c'est-à-dire kunnafoni bɛ di sira minnu fɛ o carinna bi i bɛ bɔ Bamakɔ yan tu pars à Tinzawatène de l'autre côté du Mali ne bɛ information min sɔrɔ 100 à travers mon portable Tinzawatène ka b'a sɔrɔ
ça veut dire que an jɔyɔrɔ de y'o ye o y'an ka baara de ye donc a bɛ se ka kɔlɔlɔ se mɔgɔw ma anw bɛ se k'o cari bi k'a di mɔgɔw ma. A yirala k'a fɔ ko muso 49 ko bengani wale tala ko olu de sɛgɛrɛ an ka jamana kɔnɔna la san 2021 wagatiw la mɔgɔ 39 bɔɲɔgɔn de tala fɔ ko mɔgɔ binnu kan wa o n'a ɲɔgɔnna caman o bɛɛ b'a yira k'a fɔ k'an ka jamana kɔnɔ ko bengani walew ka ca kosɛbɛ. nɛnɛ ye waati ye mun na fini girimanw kanunen no kosɛbɛ Bamakokaw fɛ yuguyugu butigiw ani sugu kɔnɔnaw olu falen no maaw la minnu bɛ taa o fini giriman ninnu san yaasa ka se k'u yɛrɛ lakana ni fini feerela ninnu jɔrɔlen no kosɛbɛ ɲina ka sabu kɛ jamana bɛ lahalaya mun na ani sannikɛlaw senna sumayalen sugu kɔnɔnaw la Nana Kadija Koni ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Ni wagati ye wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye min na nɛnɛ ani fiɲɛ bɔlen don kosɛbɛ. O hukumu kɔnɔ Bamakɔkaw kɛlen don k'u ka fini dontaw falen walasa k'u kisi ni nɛnɛ in na ka bɔ bana caman ma i n'a fɔ mura. Ni wagati in na feerelikɛla minnu ka baara ɲɛsinnen don fini girimanw feereli ma i n'a fɔ pullovɛri, jakɛti fo ka taa se susɛti ma ka sɔrɔ yiriwalen don. Ɲina k'a sababuya kɛ gɛlɛya ye yɛlɛma donna kow la barisabu hali n'o y'a sɔrɔ fini giriman ninnu kanunen don maa caman fɛ ka fara nɛnɛ bɔli kan feerelikɛla ninnu y'a yira k'u tɛ ka se ka nafa sɔrɔ a la bilen barisa jamana gɛlɛyara wa sannikɛlaw fana bɛ k'u senna sumaya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Bon an bɛ yɔrɔ min sisan gɛlɛya de bɛ Bamakɔ kɔnɔ anw filɛ n'an nana sɔgɔmada fɛ an b'an sigi an mana an ka bali ci an b'an sigi an bɛ to maɲumantɔ ko de la fɔlɔ dɛ janni an ka da tigɛ wa yuguyugu yɛrɛ ɲuman tɛ bɔla a kɔnɔ tugun an bɛ taa bali ta sugu kura la gɛlɛya la bali feerelaw fana bɛ bere fara an kun ka gɛlɛya kɛ n'an y'a dayɛlɛ an b'a sɔrɔ faralenw de b'a kɔnɔ ani fini sɔgɔsɔgɔlenw ni tolitolenw awɔ essentiel kelen-kelenninw de bɛ bɔ a la ne yɛrɛ fɛ maliyɛn tɛ dɔwɛrɛ dɔ gɛlɛya kɔ sinon ni nɛnɛ sera nɛnɛ fini da man ka gɛlɛya yuguyugu yɛrɛ da man ka gɛlɛya Mali kɔnɔ yan awɔ barisa fantan de ka ca Mali kɔnɔ yan normalement yuguyugu de ye den fɛrɛ bɔ ɲuman ye yuguyugu de ye fɛrɛ bɔ ɲuman ye mais tellement que bali da ka gɛlɛ an t'a dɔn an b'an ko min ka taa an ja yɔrɔ min. An ɲininiw senfɛ an gɛrɛla Fatumata Fofana na n'ale ye yuguyugu feerela ye kabini Kumajan worokuru kɔnɔ b'a yira an na k'ale ye nafa sɔrɔ nin baara in na. Feere ninnu suganinen don yugu feerela an filɛ moment min kɔnɔ sisan o ye ɲamanimani kumaba ye ɲamanimani kumaba den pullovɛri sugulama ninnu ani den forogoni ɲagaminen bɛ k'a la o de marché ka bɔ an bolo bon an filɛ yɔrɔ min na sisan nɛnɛ fini de bɛ se ka feere o de feere ta ka ca ni bi ni sugu jara yɛrɛ an bɛ caman kɛ bon ne ye nafa sɔrɔ yugu filɛ alhamdulilayi ne ye nafa sɔrɔ bon yugu nafa filɛ a tɛ fɔ ka ban parce que a wari bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ n'a ye fan caman fɛ n bɛ se k'o de fɔ a nafa kɔni tɛ fɔ ka ban tiɲɛ la. Ka kɛɲɛ ni nin wagati falen ye denmansa bɛɛ kan k'i janto i ka denmisɛnninw ka kɛnɛya la i n'a fɔ Misi Ture. Bon comme nɛnɛ bɔra ne nana ka finiw san n ka denmisɛnninw ye san kelen kɔnɔ siɲɛ kelen i bɛna finiw san denmisɛnninw o ka ɲi quoi n y'a san n ka denbaya bɛɛ de ye n'i taara fo 5000 la vraiment n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u kana finiw san u ka denmisɛnninw ye parce que denmisɛnninw bɛ taa école la nɛnɛ fini t'u la donc nɛnɛ bɛɛ donc u kana finiw san denmisɛnninw ye denmisɛnninw pour que bana kana u minɛ. Fini girima feerela ninnu kɛrɛfɛ an ye susɛti feerela dɔ sɔrɔ n'ale b'a da don a ka tile sɔrɔ la. Dɔɔni dɔɔni sabu nɛnɛ ma bɔ kosɛbɛ ni nɛnɛ juguyara de susɛti bɛ san ka ɲɛ mais sisan nɛnɛ ma bɔ kosɛbɛ donc susɛti sanni a cunnen don k'a sumaya quoi susɛti feereli bɛ daminɛ 40 60 100 ni sugu jara den 100 den 50. Nɛnɛ jatelen don wagati fɛ min na fini girimanw ma ka di maliyɛnw bɛɛ ye nka ɲinanta bɛnna ni gɛlɛya ye o hukumu kɔnɔ feerelikɛlaw bɛɛ bɛ k'u dama kasi ni ɲinanta gɛlɛyalen. Premier bɛte cakɛda ye mun ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnajɛfɛnw ma kabiri san 2018 wagati i n'a fɔ kɔrɔlen coupe du monde Qatar 2022 hukumu kɔnɔna na premier bɛte écran géant dɔ bila place kan na yaasa maa caman bɛ se ka taa o dolanci in lajɛ cogo min na ni dolancila in lajɛlikɛla ninnu hakilina ye mun ye nin ko in na Fatumata Darame ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. De Carthage qui ont poussé, on appelé de nos voeux en avant-match
Place kan ni o be Bamakɔ sigida naaninan na be fa jama na ka kɛ ni diɲɛ dolanci bɔn bɛ sen na nɛgɛ kaɲɛ 11 sera wa mɔgɔw bɛ ka na dɔɔni dɔɔni ka na dolanci nɛ jabarani b'a la. Depuis nana kan nana ballon filɛ la parce que étranger no sele to so kɔnɔ kana ballon filɛ. Ni hakilina in jara mɔgɔ caman ye ka da kan u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka dolanci lajɛ wagati damadani kɔnɔna na. Bon ni ye a san caman ye an bɛ to ka an ka client n'o y'an ka parieurs ye an b'u la nisɔndiya 2018 an ye coupe du monde bɔ Chakali terrain na mais ɲinan an y'a décidé ka coupe du monde bɔ place de la CAN na étranger na pour que an ka parieurs minnu bɛ yen ni mɔgɔ b'a fɔ n ka client u bɛ nisɔndiya ko n'u sigi ka baro kɛ ka ɲɔgɔn lajɛlɛ ka ɲɔgɔn nisɔndiya ni fête belebeleba n'o ye fête du football ye n'o ye anw yɛrɛ ka jeu principal ye an ka jeu principal n'o ye ballontan ye o fête ba n'o ye coupe du monde ye ka na ɲɔgɔn ɲɛnajɛ autour de ça. Bon, mun an b'a kɛ fu parce que anw fana ye société de paris sportif de ye bon fo an fana k'an ka jɔyɔrɔ yira diɲɛ ballontan n'o fana fête ba bɛ yen. Maintenant chaque événement comme CAN mondial an bɛ ballontan bɔ mɔgɔw ye étranger la parce qu'on travaille dans le cadre de cela. Les gens jouent sur le football basket, tout ce qui est sport on va engager là. C'est pourquoi chaque événement comme ça ni tournoi sugu bɛ an bɛ ballontan bɔ étranger na ka yira mɔgɔw la. Issouf Maïga ma ka nisɔndiya dogo dolanci ko la. Travail la sey donc j'étais de passage comme bara jiginna ko n bɛna don la match la ka taa so. C'est l'Afrique qui joue donc n bɛ ka Afrique supporter quoi. C'est mon plaisir, ça fait partie de mes loisirs. Le football, la lecture, la musique, c'est des choses que je kiffe trop. Ni hakilina in ka ɲi kosɛbɛ ka da kan mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka dolanci lajɛ wagati damadani kɔnɔna na wa a b'a to jabarani kumaba in lamɛnbagaw olu ka se u ka feere kɛ. Jamana bɛɛ la impôt ni taxe sarali wajibiyalen don jamanadenw kan. Impôt ni taxe bɛ sara maaw fɛ, cakɛda bɛ minnu bolo. Wa sarali jatelen don tɔnɔ de fɛ ni maa ninnu bɛ mun sɔrɔ. Impôt ni taxe bɛ kɛ u ka mun kɛ. Monsieur Jara bɛ walawalali kan ye Abdoulaye Meiga ka kuma bara la. Mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'a fɔ k'e kɔni bɛ Mali kɔnɔ yan k'e baara kɛ baara dɔ kɛ baara min baara a ma fɔ ko diɲɛ kɛra a baara ma impôt sarakunda n'an k'o ma ko exonération i n'a fɔ gouvernement ko sisan n jɛnna ni impôt kɔ e ma n jɛnna nin kɔ e ma e kɔni bɛ baara la toujours pour que jama k'a faamuya i y'i kɛ butigini dayɛlɛ wali i y'i kɛ minisiya kɛyɔrɔni dayɛlɛ ni bana impôt sarali ma ɔ impôt baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw ka baara ye dɔ ye dɔw ka baara ye dɔ ye dɔw ka baara ye fɛn wɛrɛw ye mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se ka wuli nɔfɛ ka se ka na i kɛ datugu parce que i bana k'i kɛ impôt sara sinon yan'a kɛ se o bɛɛ ma sariya yɛrɛ de b'a ɲini e fɛ depuis natɔla depuis ma n'i ka butigi dayɛlɛ kana a fɔ ko hali i bɛ tile 2 ou bien i bɛ tile 3 kɛ koyi parce que butigi dayɛlɛ don impôt baarakɛlaw bɛ se k'e sɔrɔ i ka butigi kɔnɔ sariya b'a ɲini e fɛ k'i kɛ déplacer i ka taa i yɛrɛ déclarer yɔrɔ la i ka impôt kɛ kan ka sara yɔrɔ min na a kɛra impôt ye o a kɛra taxe ye o a kɛra redevance ye o ni ale tɛ yen a bɛ komi jamana tɛ yen l'état n'a pas d'argent anw b'a fɔ wari ninnu anw b'a fɔ a ma ko l'argent du contribuable contribuable ye jɛni ye impôt sarala o wari in dɛ fonctionnaire ka sara de bɛ bɔ o la a ka pont bɛ bɔ o la a ka échangeur bɛ dilan o la a ka goudron bɛ da o la a ka écolesow bɛ jɔ o la a ka kɛnɛyasow bɛ jɔ o la a ka char kunbaw bɛ san o la a ka marifaw bɛ san o la a ka militaires bɛ sara o la a ka magistrats bɛ sara o la a ka fonctionnaires bɛ sara i bɛ mɔgɔ o mɔgɔ dɔn k'a bɛ ka baara kɛ gouvernement fɛ ni impôt t'a tɛna se ka sara parce que impôt yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ça permet à l'état la couverture des charges publiques bɛɛ de bɛ dɔɔni dɔɔni bɔ o de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ belebeleba ye ka sɔrɔ ka san kelen musakaw kɛ ni o ye mɔgɔw ka déplacer u yɛrɛ ye ka t'u kɛ impôt sara mɔgɔw fɛnɛ ka n'u kɛ impôt ko fɛnɛ kan ni mɔgɔw ma anw ɲininka an k'a f'u ye a kɛ kan ka kɛ tan a kɛ kan ka kɛ tan n ye menuisier ye o bon n ye banque de dayɛlɛ o ou bien n kɛlen bɛ ka assurance dayɛlɛ o ou bien n kɛlen don ka soudeli kɛyɔrɔ dayɛlɛ o ou bien n kɛlen don k'a kɛ tan nɔ fɛn o fɛn bɛ yen k'e bɛ fɛ ka sɔrɔ ɲini a kɔnɔ n'i ko k'i b'a kɛ impôt ko niveau bi don a kɔnɔ wajibi e kɔni ma n'i kun bɔ n'i kɛ activité ye dɔrɔn impôt b'a kun bɔ i nɔfɛ donc
donc tayɔrɔ tɛ dara kɛ sɛgɛ dan impôt ni impôt sarala de bɛɛ tɛ i yɛrɛ kɛ cogo cogo impôt bɛ wuli nɔfɛ don dɔ la donc ni kuma bɛ ne bolo kɛ fɔ o ye mɔgɔw kɛ déplacer u yɛrɛ ye ani kɛ mɔgɔ ɲini kɛ fara u ka min mi impôt ko ɲɛ dɔn o ka ɲɛfɔ u ye u ka taa kɛ t'u kɛ impôt sara bon n'u y'u kɛ impôt fɛnɛ sara ele ni impôt bi ye minnu tɛgɛ kɔnɔ u ka don a donyɔrɔ la parce que 2022 ta donna doncogo min na o bi impôt sarala encourager 2023 fɛnɛ kɛ fɛn sara min tɛ 2022 ta ye. Sisan an ka jɛga jamana kɔnɔ kibaru ani kɔkan kibaru lajɛ teliyala Mamadu Bilali Kulibali fɛ. Alamisa don décembre kalo tile fɔlɔ san 2022 sariya tigilamɔgɔw olu ka ɲina fara ɲɔgɔn ka ba kɛra o kɛra jamanakuntigi Asimi Goyita ɲɛna ni san ɲɔgɔnyenba in bi kɛ walasa ka kuma kiiri kan an ka jamana kɔnɔ kiiri tigilamɔgɔw dɛmɛbaga jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko SAM ani SELIMA olu tun bɛ baara bila la o de kama u si ma ye kɛnɛ kan nga jamana marabaga caman kɛra kɛnɛ kan camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Asimi Goyita y'a yira k'ale bɛ sariya fɛ sariya min ka surun jamanadenw na. Décembre kalo tile fɔlɔ san 2022 kuma lasela autorité de la communication ale y'a yira k'a fɔ k'u bi joliba ka jabarani min bɛ yen k'o ɲɔngirili nana kalo kelen na o ko in sera ka sigi sen kan sabu ka d'a kan joliba kun ye sɛbɛnciw ma min kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ k'u b'u hakili to u ka kumakanw na ani kunnafonidi fara ɲɔgɔn kan ba minnu bi an ka jamana kɔnɔ olu fɛnɛ y'u sen don a ko la hakili najigila novembre kalo tile 2 tɛmɛnen haki kun ye joliba ka jabaraniso ɲɔngiri fɔɔ ka taa se kalo 2 ma o segilen min filɛ nin kana kalo 1 na o b'a yira k'a fɔ ko jabaraniso in bɛna dayɛlɛ ni décembre kalo kɔnɔna na. Alamisa don décembre kalo tile fɔlɔ san 2022 nin kɛra balinakoba ye Senegali jamana kɔnɔna na a n'a kɔ kan jamana wasaden bulo kɔnɔna na wasaden dɔw bolo sera ɲɔgɔn ma Amin Jayi ale ye wasaden ye wa ni jamanakuntigi bi bɛrɛbɛrɛli tɔn kelen na wasaden wɛrɛ bɛ yen min bi fanga sinamatɔn na o de wulila fo bolo sera a ma ka fara dɔ wɛrɛ kan u ka kuma kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko Amin Jayi ka bɔli laban ninnu na k'a ye kumakan dɔ ta ka sɛgɛrɛ karamɔgɔba dɔ ma jamana kɔnɔ o digira maa caman na fɛn min y'a bugɔli ye wasabulon kɔnɔ o fɛnɛ kɛra ko ye min ma bɛn fara ɲɔgɔn ka jɛkulu caman ma minnu dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin ko bi taa laban fangalataga la. Alamisa tɛmɛnen Burkina jamanakuntigi Ibrahim Traoré ale y'a yira a ka kuma lasera jamana fara ɲɔgɔn ka jɛkulubaw ɲɛfɛ k'a fɔ ko fanga dafirili dɔ tun bɛna kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen a y'a yira k'a fɔ k'ale mago bɛ jamanadenw na nin wagati in na u bɛɛ k'u ɲamada maaw fɛ maa minnu bɛ fɛ ka fanga dafiri walima fanga taga ɲɛ man di maa minnu ye. Ni ne bɛ dansigi a ka bi dɔgɔ kibaru la mun labɛnna Actuel Media ɲɛmaayaso fɛ an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ. CJT vous a été présenté par ESG, École supérieure de gestion. ESG, École supérieure de gestion, le CNAM INTEC, spécialisé dans la formation des métiers de la comptabilité et de la gestion d'entreprise. Nous sommes à Badialan 2, immeuble ex-cinéma ABC.